Aw ni ce aw ni ɲatuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli ani tanu b'an kanubaga n'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye tarata ye janvier kalo tile 13 san 2026 aw ka don kibaru ni ye o wagati selen sani an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ninnu kanuni n'a carili ye ani ka hakilinaw di hakilinajɔyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ ko juma tɛmɛnen janvier kalo tile 9 san 2026 Kene ta village ni nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Jala Fara commune yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na wale dɔ kɛra wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka nin village sigibaa ma nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bila dusukasi kɔnɔna na a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na ko damada dɔ yɛrɛ de kɔni dafirila dafirili min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka maa 6 bɔnɛ ani na maa 6 minnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ye musow de ye. Alamisa tɛmɛnen janvier kalo tile 8 su ni ka dugujɛ juma na janvier kalo tile 9 san 2026 ko Burem Sidi Amar ni Tonka localité yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛla la min yɛrɛ kɔni ye pinasi dɔ ye ale dafirila ji yɛrɛ kɔni na wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni maa minnu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na o dɔgɔyalenba yɛrɛ kɔni ye maa 5 yɛrɛ de kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye an ka Mali office central stupéfiant ni o ye OCC ni ne cakɛda ye an ka Mali jamana kɔnɔna na minnu ka baara bɛnnen don ɲɛnaminimafɛnw don ni kɛlɛli ma ni ka bɔ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni OCC cɛdenw olu cɛsirilen don ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa ka ɲɛnaminimafɛnw don ni kɛlɛ ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na o ko hukumu de la ko sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 10 san 2026 OCC mɔgɔw ka antenne min yɛrɛ kɔni bɛ an ka Bamakɔ kɔnɔna na ni o kɔni ɲɛmɔgɔya bɛ contrôleur principal de police Dramane Keita yɛrɛ de kɔni bolo a yirala k'a fɔ ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na ale ka cɛdenw yɛrɛ kɔni baara ɲumanba de kɛ an ka Bamakɔ kɔnɔna na ni bolo dali yɛrɛ kɔni ɲɛnaminimafɛn caman yɛrɛ kɔni ka wale min kɛra sababu ni ka dimi juguba yɛrɛ de kɔni don ɲɛnaminimafɛn réseau ma o yɛrɛ kɔni na. Serew y'a yira k'a fɔ ko kari tɛmɛnen janvier kalo tile 11 san 2026 sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 2 wagati ko min yɛrɛ kɔni ye banbaci walemaw ye n'u tun bɛ moto yɛrɛ kɔni sanfɛ k'olu yɛrɛ kɔni nana binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin usine caman yɛrɛ kɔni ma Bafulabe cercle yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni o bɛ an ka Mali route nationale 22 yɛrɛ kɔni na a yirala k'a fɔ ko banbaci walemaw yɛrɛ kɔni taara ni min binkani wale min kɛ ni ka ɲɛsin ni usine caman yɛrɛ kɔni ma Bafulabe localité yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don usine ninnu na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a yirala k'a fɔ ko Donald Trump k'ale ye wale min yɛrɛ kɔni kɛ ni o de ye k'a ka jamana fintigilakaw yɛrɛ kɔni bila ka taa Venezuela jamana ɲɛmaa minɛ fo Venezuela jamana kɔnɔna na ko in yɛrɛ kɔni bɛ ka na ni kɔlɔlɔ dɔ ye ni ka ɲɛsin États-Unis yɛrɛ kɔni ma a kɔni yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Donald Trump ni ale de États-Unis jamana ɲɛmɛ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na a ye laɲini kɛ a ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ Venezuela jamana kɔnɔna na ko k'u teliya ni ka taga ka bɔ jamana in kɔnɔna na wa Donald Trump bɛ laɲini kɛ États-Unis jamana kɔnɔdenw fɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u kana na voyager ni ka taa Venezuela jamana kɔnɔna na ka d'a kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Venezuela lakanako yɛrɛ kɔni ko basigibaliya bɛ o kɔnɔna na ni kunnafoniba nin de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bi don kibaru kɔnɔna na. Juma tɛmɛnen janvier kalo tile 9 san 2026 Kene ta village kɔnɔna ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Jala Fara commune yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna ko wale jugu dɔ kɛra nin localité kofɔlen na wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka Kene ta sigibaa ma o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bila dusukasi kɔnɔna na ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna na damada dɔ ni ale yɛrɛ kɔni baara bɛ jamana wɛrɛ ka jamana kɔnɔdenw de bolo an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nin damada kofɔlen yɛrɛ kɔni balila ni ka dafirili min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ne ka maa 6 de bɔnɛ ani na maa 6 minnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni musow de ye. Serew ka kɔrɔfɔ la ko wale yɛrɛ kɔni kɛra jumadon janvier kalo tile 9 san 2026 tilengan dere yɛrɛ kɔni fɛ ko wale in bɛ kɛ wagati min na o y'a sɔrɔ musow olu yɛrɛ kɔni bɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka t'u ka baaraw yɛrɛ kɔni kɛ kɔlɔnda fanfɛlaw la ko dingɛ nin yɛrɛ kɔni kogo yɛrɛ kɔni balila ni ka dafiri yɛrɛ kɔni o dafirili yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka muso caman yɛrɛ kɔni jigi bɔgɔw yɛrɛ kɔni jukɔrɔla la a yirala k'a fɔ ko muso nin yɛrɛ kɔni jiginna bɔgɔw yɛrɛ kɔni jukɔrɔla la wagati min yɛrɛ
yɛrɛ kɔnɔna ko chance foyi yɛrɛ kɔni kun tɛ u bolo bilen u ɲɛnɛman kun ka bɔ nin ko in yɛrɛ kɔnɔna ka d'a kan bɔgɔ in yɛrɛ kɔni balila ne ka dafiriniw yɛrɛ de kɔni ko muso wɔɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni ni tora nin wale yɛrɛ kɔnɔna o muso wɔɔrɔ nin yɛrɛ kɔnɔna muso denmisɛnnin fila ale ni musokɔrɔba fila yɛrɛ kɔni bɛ u la ko a wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka Keneta village sigibaa maaw yɛrɛ kɔni bila dɔyiba yɛrɛ de kɔnɔna ka d'a kan u y'a don bɛɛ yɛrɛ kɔni kɛ dusumakasi de kɔnɔna na maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔ ni damada dafiri in yɛrɛ kɔnɔna ko o bila yɛrɛ kɔni ka dɔgɔn ka tɛmɛ tɛmɛnen dɔw yɛrɛ kɔni kan ko o n'a ta o ta yɛrɛ kɔni ko village sigibaa man y'a yira k'a fɔ k'u diminen don kosɛbɛ ka d'a kan u y'a faamu k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni damada baaraw yɛrɛ kɔni ko a bɛ olu yɛrɛ kɔni u ka sigida u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni la danger la seli caman yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfila kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Keneti sigibaa maa caman kɔni bɛ ka maa minnu yɛrɛ kɔni accusé nin ko in yɛrɛ kɔni na o ye maaw ye damada in yɛrɛ kɔni géreli baaraw bɛ minnu bolo ni olu kɔni ye jamana wɛrɛ ka jamana kɔnɔdenw de ye ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Chine ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ de kɔni ko Keneti village sigibaa maa caman yɛrɛ kɔni bɛ ka ninnu yɛrɛ kɔni ɲagi ka d'a kan k'u ka damada baara nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u kan ka minɛn minnu yɛrɛ kɔni kɛ ni ka baaraw yɛrɛ kɔni kɛ k'u bɛ o ko négliger o bɛ kɛ sababu ye ni ka na ni tiɲɛni ye damada ninnu na f'a bɛ kɔlɔlɔ se yɔrɔ ninnu maaw ma ko Chine ka jamana kɔnɔden nin yɛrɛ kɔni bɛ u ka nin ko nin yɛrɛ kɔni kɛ foyi tɛ bɔ a la nka ko in yɛrɛ kɔni bɛ kɛ yɔrɔ sigibaa maa nin yɛrɛ de kɔni ka lakana ko yɛrɛ kɔni ɲɛkumu kan ka d'a kan ko baara nin yɛrɛ kɔni bɛ kɛ lahalaya minnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na danger ba de don o de la ka kan min an ka Mali autorité u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni lakana ko u ka se ka sabati yɔrɔ in na damada yɛrɛ kɔni na sanu kan ka bɔ cogo min a ka bɔ ten tɔ walasa baarakɛla nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ni bɛ se ka kisi u ka baara kuntagala kɔnɔna na ni dusumakasi ko min yɛrɛ kɔni kɛra Keneti village yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o kɛra sababu ye ni bɛɛ lajɛlen y'a faamu k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko wagati yɛrɛ kɔni sera an ka Mali autorité olu k'u cɛsiri ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa damada minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni o géreli baaraw yɛrɛ kɔni bɛ entreprise étrangers yɛrɛ kɔni bolo min an ka Mali autorité kan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka contrôle yɛrɛ kɔni caya ni site nin yɛrɛ kɔni kan walasa o site baarakɛla nin yɛrɛ kɔni ka lakana bɛ se ka sabati kan ka Mali autorité kan ka fɛɛrɛ fɛnɛ latigɛ minnu yɛrɛ kɔni bɛ taa damada yɛrɛ kɔni na sanubɔ la ni u tɛ ka u ka baaraw yɛrɛ kɔni kɛ tilennenya kɔnɔna na kan ka Mali autorité kan ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ walasa ka o maa nin yɛrɛ kɔni ɲagi u ka kɛwale yɛrɛ kɔni na ko n'u ye kojugu yɛrɛ kɔni kɛ a ka kan sariya ka boli u kan u ka ɲagi yɛrɛ kɔni yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko maaw bɛ taa sanubɔ yɛrɛ kɔni na o yɔrɔ nin yɛrɛ kɔni na ko ka o yɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakana sabati walasa muso ale ni denmisɛnnin minnu yɛrɛ kɔni bɛ yɔrɔ nin kɛlɛfɛla la ka se ka olu ka lakana ko yɛrɛ kɔni sabati jalafara sigibaa ma yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ k'olu bɛ ka cikan min yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni ma ko cikan ye cikan gɛlɛn ye ko min yɛrɛ kɔni ye dugu jukɔrɔ nafolo yɛrɛ kɔni bɔlen Mali dugu jukɔrɔla yɛrɛ kɔni na ko man ka tɛ ka kɛ adamadenw yɛrɛ kɔni ni sɔngɔ la a ka kan an ka Mali autorité ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa jamana dugu jukɔrɔ nafamafɛnw yɛrɛ kɔni ka se ka bɔ ka sɔrɔ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ni ma to a la nin yɔrɔ yɛrɛ kɔni na maa minnu yɛrɛ kɔni ni tora nin ko in na ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la muso wɔɔrɔ yɛrɛ kɔni an bɛ dugawu de kɛ u ye kala ka badabada dali nɔgɔya u ye ko dɔw tɛmɛn'o yɛrɛ kɔni na wale dɔw yɛrɛ kɔni kɛra an ka Mali jamana kɔnɔna na wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ ba tigɛ ni maaw yɛrɛ kɔni batu kɔnɔna na ka o maa bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bila dɔyi la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi alamisa tɛmɛnen janvier kalo tile 8 su ne ka dugu jɛ juma la janvier kalo tile 9 san 2026 ko pinasi dɔ yɛrɛ kɔni dafirila ka sɔrɔ pinasi yɛrɛ kɔni tun bɛ ka bɔ Burem Sidi Amar sugujɔ yɛrɛ kɔni na ni ka taa tɔn ka localité yɛrɛ kɔni na ni yɛrɛ kofɔlen bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ Tombouctou région de kɔnɔna na ni pinasi dafiri yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni localité yɛrɛ kɔni surusu olu ye bilan fɔlɔ bɔ o y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko pinasi yɛrɛ kɔni dafirili kɛra sababu ye ni ka maa 5 bɔnɛ ani na maa 19 olu ɲɛnama sera ka bɔ ji in na ko a k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi passager caman tun bɛ pinasi yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'olu camanba yɛrɛ de kɔni tununnen don fɔlɔ ko wagati min pinasi yɛrɛ kɔni bɛ dafiri o y'a sɔrɔ sugujɔlaw ale n'u ka feerefɛnw yɛrɛ de kɔni bɛ pinasi kofɔlen in kɔnɔna na k'an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi halisa seguru olu kɔni bɛ ɲinini yɛrɛ kɔni na ji yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ maa minnu yɛrɛ kɔni ni tora nin ko in na ka olu yɛrɛ kɔni su labɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen k'olu bɛ se ka kisi ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka olu yɛrɛ kɔni labɔ teliya la ko direct cercle autorité administrative yɛrɛ de kɔni bɛ ka maa ninnu yɛrɛ kɔni ɲinini baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔya walasa u ka se k'u fanga fara ɲɔgɔn kan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ka maaw yɛrɛ kɔni ɲini ka se ka u labɔ ji yɛrɛ kɔni kɔnɔna na teliya la ko donna nataw yɛrɛ kɔni na sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni na sigi sen kan walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ pinasi yɛrɛ kɔni dafirila lahalaya min na ale ni min yɛrɛ nana ni pinasi yɛrɛ kɔni dafirilen ka fɛɛrɛ latigɛ ni kan olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dɔn teliya la nin yɔrɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ na maa minnu yɛrɛ kɔni ni tora ni pinasi dafiri yɛrɛ kɔni na an bɛ dugawu don yɛrɛ de kɔni kɛ olu ye k'Ala ka badabada dali nɔgɔya u ye minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ joginna an bɛ nɔgɔya la dugawu don yɛrɛ kɔni kɛ olu ye an ka
ka Mali Office Central des Stupéfiants ni OCC ni ne cakɛda an ka Mali jamana kɔnɔna minnu ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don ɲɛnaminimafɛnw doli kɛlɛli ma ne ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi komi yɛrɛ kɔni OCC cɛ dɔ Kalisa olu bɛ ka continuer ni ka pression yɛrɛ kɔni kɛ ɲɛnaminimafɛn feerebaga ye réseau man yɛrɛ kɔni ka Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 10 san 2026 an ka Bamako OCC antenne ni o ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɔni bɛ contrôleur principal de police Dramane Keita yɛrɛ de kɔni bolo ko ale ni a ka cɛdenw yɛrɛ kɔni opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ nin don kofɔlen na opération min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka réseau dɔ yɛrɛ kɔni ci réseau maa minnu yɛrɛ kɔni ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don fɛn interdilu yɛrɛ de kɔni feereli ma an ka Mali jamana kɔnɔna na ko ɲani OCC cɛdenw yɛrɛ kɔni ka nin opération yɛrɛ kɔni kɛ tile 4 ka kɔn o yɛrɛ kɔni o y'a sɔrɔ OCC ka cɛdenw yɛrɛ kɔni opération ɲumanba dɔ fɛnɛ yɛrɛ kɔni kɛ opération ɲumanba min yɛrɛ kɔni kun cɛra ni fura bayɛlɛmalen tɔni 30 yɛrɛ de kɔni minɛni la ko ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ OCC cɛdenw olu sera ka u bolo yɛrɛ kɔni da cargaison dɔ yɛrɛ kɔni kan cargaison min yɛrɛ kɔni fura bayɛlɛmalen yɛrɛ de kɔni ye hali n'a sɔrɔ maaw yɛrɛ kɔni tɛ nin ko ninnu jateminɛ kosɛbɛ k'a fɔ ko fura nin yɛrɛ kɔni bɛ se ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don maaw la a yɛrɛlen don k'a fɔ ko nin fura nin yɛrɛ kɔni man ɲi adamaden ka kɛnɛya yɛrɛ kɔni ma nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na OCC cɛdenw yɛrɛ kɔni y'u bolo da fɛnba minnu yɛrɛ kɔni kan o de ye protoxyde d'azote ni maaw bɛ ale yɛrɛ kɔni wele kosɛbɛ ko gaz hilarant yɛrɛ kɔni a yɛrɛla k'a fɔ ko OCC ka cɛdenw yɛrɛ kɔni sera ka u bolo da nin gazi kofɔlen bouteille 342 yɛrɛ de kɔni kan gaz hilarant a yɛrɛla k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko an ka Mali sifinnakaw yɛrɛ kɔni kelen don ne ka nin fɛn yɛrɛ kɔni nafa yɛrɛ kɔni bayɛlɛma ne k'a kɛ fɛn ye min bɛ se ka na ni tiɲɛni yɛrɛ kɔni sifinnakaw cɛla n'o tɛ fura yɛrɛ de kɔni don docteurw yɛrɛ kɔni tun bɛ min sɛbɛn maaw kun wagati tɛmɛnenw na nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi fɛn yɛrɛ kɔni tɛ utiliser o la bilen ka d'a kan an ka sifinnakaw yɛrɛ kɔni y'a kɛ fɛn min bɛ kɛ danger ba de ye adamaden ka kɛnɛya yɛrɛ kɔni ma ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ don kofɔlen yɛrɛ kɔni na OCC ka cɛden maaw yɛrɛ kɔni sera ka u bolo da shisha arôme caman yɛrɛ kɔni kan ni nin shisha arôme yɛrɛ kɔni donna tilenbaliya de kɔnɔna na an ka Mali jamana kɔnɔna na bolodara shisha arôme boîte 1284 yɛrɛ de kɔni kan ko nin n'a ɲɔgɔnna fɛn kuntan caman yɛrɛ kɔni ko OCC cɛdenw yɛrɛ kɔni sera ka u bolo da nin fɛn yɛrɛ de kɔni kan ko wa fɛn bɛɛ lajɛlen interdilen don an ka Mali jamana kɔnɔna na ni fɛn jugu min yɛrɛ kɔni kun don bɛ maa dɔw yɛrɛ kɔni fɛ walasa ka se ka a feere an ka jamana kɔnɔna na ka na ni tiɲɛni yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛya ko la nka OCC cɛdenw yɛrɛ kɔni ka cɛsiri n'u ka baara kɛ ko ɲuman yɛrɛ kɔni sababuya la nin fɛn nin yɛrɛ kɔni ma se ka se u se yɔrɔw la ko sɛgɛsɛgɛli baaraw ale ni renseignement yɛrɛ kɔni kɔfɛ OCC ka cɛdenw olu sera ka opération ɲumanba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ opération ɲumanba min yɛrɛ kɔni kun cɛra ni bolodali ye maa 3 yɛrɛ kɔni kan maa 3 minnu si yɛrɛ kɔni b'a bɔ san 24 na ni ka taa bila san 29 de la wagati min na i n'a fɔ ko bi ni sifinnaka 3 minnu yɛrɛ kɔni na ko u ɲininkaliw yɛrɛ kɔni bɛ ka tegu u la wa sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ walasa ni man yɛrɛ kɔni ka ni réseau in kɔnɔna na u b'u ka fɛn kuntan ni yɛrɛ kɔni bɔ yen ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o dɔ ka ko sugu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka réseau yɛrɛ kɔni ci ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na ni opération ba nin yɛrɛ kɔni senfɛ min ye an ka Mali OCC cɛdenw yɛrɛ kɔni olu bɛ ka cikan gɛlɛmanba de kɛ ni ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma o cikan yɛrɛ kɔni ye ko min yɛrɛ kɔni ye Bamako ye ni o ye Mali faaba yɛrɛ kɔni ale tɛ kɛ yɔrɔ ye bilen yɔrɔ min yɛrɛ kɔni na sifinnakaw olu bɛ t'u ka tilenbaliya baaraw yɛrɛ kɔni kɛ yen nɔ wa OCC cɛdenw yɛrɛ kɔni bɛ ka nin cɛsiri baara min kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a yirala k'a fɔ ko cɛsiri baara in yɛrɛ kɔni jukɔrɔma donnen don kosɛbɛ an ka Mali furancɛ fanga autorités yɛrɛ kɔni fɛ ka d'a kan min ye an ka Mali furancɛ fanga autorités olu bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ wa u cɛsirilen don min yɛrɛ kɔni ɲɛnaminimafɛnw donni kɛlɛli ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na ka o kɛ u ka priorité yɛrɛ kɔni ni san 2026 yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ Mali jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ ka se ka u ka kɛnɛyako yɛrɛ kɔni sabati ni yɔrɔ in na an bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka OCC mɔgɔw yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan u y'a yira Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen la ko kura ye k'a fɔ ko u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ wa k'u b'u cɛsiri ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min ɲɛnaminimafɛn ka dankari olu donni na an ka Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na ko kari tɛmɛnen janvier kalo tile 11 san 2026 sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 2 wagati yɛrɛ kɔni ko banbaci wale maa 160 ni u yɛrɛ kɔni kun bɛ moto 100 bɔyankɔ sanfɛ ko wa banbaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni maramafɛn girimanbaw yɛrɛ de kɔni kun bɛ u bolo ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na ko ni banbaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni ye binkani wale caman kɛ ni ka ɲɛsin usine caman yɛrɛ kɔni ma Bafulabe cercle kɔnɔna na ni o bɛ an ka route nationale 22 yɛrɛ de kɔni kan sere caman y'a yira k'a fɔ ko
don ko fɔlen sɔgɔmarafɛla nɛgɛ kaɲɛ 7 wagati ko olu yɛrɛ kɔni banbaci walima ninnu yɛrɛ kɔni ye Selenke localité fanfɛla yɛrɛ kɔnɔna ni yɛrɛ ko fɔlen ni Bafulabe cercle yɛrɛ kɔni tɛ tɛmɛ kilomètre 30 ani dɔɔni yɛrɛ de kɔni kan ko ni wagati ko fɔlen yɛrɛ kɔnɔna banbaci walima ninnu yɛrɛ kɔni yele ko y'u ka jɛkulu yɛrɛ kɔni ka u kila fila ye groupe fɔlɔ o kɔni i kunda usine Stone yɛrɛ kɔni kan ni o yɔrɔ ni Bafulabe cercle yɛrɛ kɔni tɛ tɛmɛ kilomètre 20 ani dɔɔni kan jɛkulu filanan olu kɔni kunda Kayi région yɛrɛ kɔni yɔrɔ kan ni ka t'u ka binkani wale kɛ ka ɲɛsin Sesim yɛrɛ de kɔni ma ni o ye Carrière et Chaud du Mali maaw yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ ye ni o bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Karaga localité kɔnɔna na o groupe filanan man yɛrɛ kɔni ma da o yɔrɔ in dɔrɔn yɛrɛ kɔni ma u y'u kunda fɛnɛ Diamond Ciment usine yɛrɛ kɔni kan ni o yɔrɔ kofɔlen bɛ Gongo Teri localité yɛrɛ de kɔni na source kɔni y'a yira k'a fɔ ko binkani wale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko tiɲɛni caman yɛrɛ kɔni donna minɛnw na ko chargeur ale ni car kelen yɛrɛ kɔni jenina banbaci wale maaw ka binkani wale in kɔnɔna na ko Seleke localité yɛrɛ kɔni kɔnɔna na serew kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ye sisi caman yɛrɛ de kɔni bɔtɔ ye usine fila ninnu yɛrɛ kɔnɔna minnu bɛ localité in na ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la usine Stone ale ni usine Diamond Cement yɛrɛ de kɔni ye ko Diamond Cement usine yɛrɛ kɔnɔna na ko maa 3 yɛrɛ kɔni minɛna banbaci wale maa ninnu fɛ ni ka taa n'u ye yɔrɔ la yɔrɔ min yɛrɛ kɔni ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko banbaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni ka ni binkani wale in kɔnɔna na maa si ma jogi wa maa si ma bɔnɛ a nin na ko nka maa ninnu yɛrɛ kɔni maa 3 minɛ ka taa n'u ye min ye Ibrahima Jawara ye ni ale usine Stone PDG yɛrɛ kɔni ye ale y'a yira k'a fɔ a ka bɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan ko min yɛrɛ kɔni ye maa marimafɛntigi dɔw ye k'olu taara binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin ale ka usine ma o wagati yɛrɛ kɔni na Ibrahima Jawara y'a yira k'a fɔ ko kunnafoniya foyi yɛrɛ kɔni tɛ ale bolo fɔlɔ ni wagati na usine in jeninin kow yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔw kan fɔlɔ Ibrahima Jawara ka kuma yɛrɛ kɔni na a ka bɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan k'ale ka usine yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔfɛ ko ciment dilan usine 2 yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni kelen o ye indien ta ye kelen dɔ in yɛrɛ kɔni o ye Diamond Cement yɛrɛ kɔni ko banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ye binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin o ciment dilan usine 2 ninnu fɛnɛ ma ale fɛnɛ ta in kɔfɛ banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni bɛ ni binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin ni usine yɛrɛ kɔni ma wagati dɔ la o y'a sɔrɔ san 2025 juillet kalo kɔnɔna na banbaci wale maaw taara binkani wale wɛrɛ kɛ ni ka ɲɛsin ni usine kelen ninnu ma wa sere caman y'a yira k'a fɔ ko kabini janvier kalo tile 6 ni janvier kalo tile 10 wagati ye ko Jala ni Sawurane localité sigibaa maaw yɛrɛ kɔni tun ye lasɔmini kɛ k'a yira k'a fɔ k'u bɛ ka bisigiya ko banbaci wale maaw bɛ sɔn ka binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin nin yɔrɔ ninnu yɛrɛ kɔni ma ko tile damadɔni o yɛrɛ kɔni kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ banbaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni taara u ka binkani wale in kɛ kabini o wagati yɛrɛ kɔni na usine Stone PDG ale kɔni tun ye laɲini kɛ a ka baarakɛlaw yɛrɛ kɔni fɛ k'u ka taga ni ka bɔ usine yɛrɛ kɔni na teliya la wa min yɛrɛ kɔni Diamond Cement usine yɛrɛ kɔni direction maaw ye olu bolila ka bɔ nin yɔrɔ kofɔlen na kabini janvier kalo tile 9 tɛmɛnen walasa ka se ka taa u dogo Kayi région kɔnɔna na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali fintigilakaw olu kɛmɛ ni ka ji tigɛ yɛrɛ kɔni tigɛ nin yɔrɔ kofɔlen na fɔlɔ walasa ka se ka population yɛrɛ kɔni n'u bololafɛnw ka lakana yɛrɛ kɔni sabati sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa États-Unis jamana kɔnɔna na sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 10 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye États-Unis maaw yɛrɛ kɔni olu ye welemada kɛ ni ka ɲɛsin u ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɔni bɛ Venezuela jamana kɔnɔna na États-Unis maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'u ka jamana kɔnɔden minnu bɛ États-Unis jamana kɔnɔna na k'u bɛɛ lajɛlen ka boli ka bɔ nin yɔrɔ kofɔlen na teliya yɛrɛ kɔnɔna ko wa ŋaniya bɛ minnu yɛrɛ kɔni kɔnɔ ni ka voyager ka taa nin yɔrɔ kofɔlen na k'u ka voyager ko in yɛrɛ kɔni bɔ a ma fɔlɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi États-Unis maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'olu bɛ k'a fɔ u ka ressortissants yɛrɛ kɔni ka bɔ nin jamana kofɔlen kɔnɔna na ka d'a kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Venezuela jamana yɛrɛ kɔni ka lakanako lahalaya k'a basigilen tɛ kosɛbɛ kunnafoniya dɔw yɛrɛ kɔni carila kunnafoniya minnu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Venezuela jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko jɛkulu maramafɛntigi dɔw yɛrɛ kɔni ni olu ka jɛkulu yɛrɛ kɔni tɔgɔ ko Colectivos maaw yɛrɛ kɔni k'olu de bɛ ka siraw yɛrɛ tigɛ ni ka bolimafɛntigiw yɛrɛ kɔni lajɔ k'u ka bolimafɛnw kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen woloma walasa ka se ka dalu sɔrɔ dalu min yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ k'i ye États-Unis ka jamana kɔnɔden ye walima dalu min bɛ se k'a yira k'a fɔ k'i bɛ ka jukɔrɔmadon kɛ ni ka ɲɛsin États-Unis yɛrɛ kɔni ma kunnafoniya yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko yɛrɛ de kɔni bɛ ka kɛ Venezuela jamana kɔnɔna na o yɛrɛ de kɔni na États-Unis maaw yɛrɛ kɔni siranna o y'u ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen wele k'u ka taga ni ka bɔ Venezuela jamana kɔnɔna na ka d'a kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi jɛkulu maramafɛntigi dɔw bɛ nin dugu kofɔlen in kɔnɔna na minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka États-Unis ka jamana kɔnɔdenw ɲini États-Unis maaw yɛrɛ kɔni bɔlen ni ka nin kuma yɛrɛ kɔni fɔ Venezuela maaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɔra ni ka
jaabi kɛ k'a ɲɛsin États-Unis ka nin kuma yɛrɛ kɔni ma. Venezuela autorité yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko États-Unis bɛ ka nin kuma min yɛrɛ kɔni fɔ ni o de ye ko jɛkulu maramafɛntigi dɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka États-Unis ka jamana kɔnɔdenw ɲini Venezuela jamana kɔnɔ na ko kuma in yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ye ko in yɛrɛ kɔni tɛ yen nɔ ko États-Unis bɛ fɛ ka fɛɛrɛ yɛrɛ de kɔni latigɛ k'a kɛ i n'a fɔ ko risque yɛrɛ kɔni bɛ Venezuela jamana kɔnɔ na ka sɔrɔ k'o tɛ yen nɔ. Venezuela maa yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko min ye basigi ye ko bɛ Venezuela jamana kɔnɔna na ko bɛn bɛ yen nɔ ko wa sira foyi yɛrɛ kɔni tigɛlen tɛ ni jamana kofɔlen in kɔnɔna na États-Unis yɛrɛ kɔni bɛ ka min yɛrɛ kɔni fɔ ko kuma in yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ye. Hakilila jiginna nin y'a dɔgɔkun damadɔni yɛrɛ kɔni min États-Unis ma olu ye opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Venezuela jamana kɔnɔna na walasa ka se ka Venezuela jamana ɲɛmaa minɛ fo Venezuela jamana kɔnɔna na ni o ye Nicolas Maduro ye. États-Unis y'o opération min yɛrɛ kɔni kɛ Venezuela jamana kɔnɔna na yirala k'a fɔ ko opération yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka maa minnu yɛrɛ kɔni bɔnɛ u ni na k'o dɔgɔyalenba yɛrɛ kɔni ye maa 100 o maa 100 ninnu yɛrɛ kɔni na Venezuela ka fintigilakaw b'a la wa Cuba fɛnɛ ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni b'o la. Wa kunnafoniyaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko kabini États-Unis yɛrɛ kɔni taara Venezuela jamana ɲɛmaa minɛ fo Venezuela jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni o ye Nicolas Maduro ko Nicolas Maduro kanubaga minnu yɛrɛ kɔni bɛ a ka jamana kɔnɔna na k'olu yɛrɛ kɔni bɛ ka bɔ ni ka wulikajɔw yɛrɛ kɔni kɛ ni jamana kofɔlen in na k'a wajibiya États-Unis yɛrɛ kɔni ka ko ka olu ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni lateliya la. Wa sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 10 san 2026 Venezuela jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka parti maaw yɛrɛ kɔni ye jakumata dɔ yɛrɛ kɔni cari jakumata min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko Nicolas Maduro ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu minɛlen don yɔrɔ min yɛrɛ kɔnɔna na ko basi foyi tɛ olu la ko wa k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu ye cɛfarinw yɛrɛ de kɔni ye ko Nicolas Maduro ka kuma yɛrɛ kɔni na k'a to kaso yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a ko maaw yɛrɛ kɔni kana na nisɔngoya maa si dusuma kana na kasi ni ale ka minɛli ko yɛrɛ kɔni ko basi foyi tɛ olu yɛrɛ kɔni na ni wagati in na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Donald Trump ye n'o ye États-Unis jamana ɲɛmaa k'ale kɔni y'a ka finitigiw bilali min kɛ ni ka taa Venezuela jamana kɔnɔna na walasa ka se ka Venezuela jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni k'o de bɛ ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni Venezuela jamana kɔnɔna na jɛkulu maramafɛntigi dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ ka États-Unis ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ɲini ka u fɛnɛ yɛrɛ kɔni minɛ u ka jamana kɔnɔna na nka États-Unis ale kɔni kɔnna ko ma a y'a laɲini a ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen fɛ k'u ka taga ni ka bɔ Venezuela jamana kɔnɔna na ko wa a voyage ŋaniya bɛ maa minnu kɔnɔ ni ka taa ni jamana kofɔlen in kɔnɔna na k'u kana na voyage fiyewu ni ka taa ni yɔrɔ kofɔlen in na ka d'a kan ko yɔrɔ yɛrɛ kɔni lakana ko yɛrɛ kɔni basigilen tɛ. Ni bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wali kɔfɛ an b'a fɔ yen nɔ ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.